larguer des vivres, que cela est ridicule, qu'on pourrait même dire qu'ils sont en train de ravitailler les djihadistes, qu'au lieu d'aller affronter les occupants, libérer la population, vous larguez des vivres par avion. Chogal ere kera premier ministre ni a des moyens qu'on avion rebe katani mbaloy. Faut chogal ere avion tiki wule kama wuli folo. Beka suisui na. Chogal ere Ashim temblene. Ayashim jalagi. Ko yanuluka jigi ngata keleke. Ubeta avion de blas sans fait. Et dumuni blani avion. Et ko dumuni ko konega jihadisu balo. Oh, uya ere wule ka fanga da ere ma 600. Farabu ko kongo bana. Akwa avion tiki bemi. Tani magoroni e sanfe kana jigi duguma de. Vous voyez? Ako Ashimouma, c'est ridicule de vivre par avion. Ce serait ravitailler l'ennemi. Choguel lui-même aux commandes aujourd'hui largue de vivre par avion. Oh, maintenant on ravitaille qui? Beka bilan tiré. Nigne Farabougou Yamet, c'est une région de Kono. Angana 600 Songo. Songo, anga mugofolo la mei. Choguel bora jabali marala. Songo fana be nyoro marala. Noye mfa jigiba keita ukaroye. Anga Songo la mei. Shokumbe sogolo marafe amara berajeli la nyonobe kunu go kuye masaba mene agor la katani masaba nye awu mene kata chugudi ke saba nyogo na bora kilingi ye belay to flay bamanay ye bela ken la mo tarani bamanangay ke flay wu mene furu kono uyuru ku chike furu kono ngamana dogwana sala go tan tabana ki dugu je balo masoro ningela indi na faraka sisa amme fama yi amake makame anchigala kon bende de gura folore furu era kambe atli ni sazaba de ke danyanga ne ere anyena anyena take mo marfatu kise ta furu era dirabli shoku era du korwa bay shoku era sigile ni sa cha mera furu mun la to gora mate o tari bayiri ka dado ko kalinaka angina nyira senge furu era de ti kanyine ka mina u fe ko ta mine fo se ko fando fe uboko foko senete ko shira u ya damna be ko ka mine farabugu kana aw mbangala feke ka bulu du fabalay barabi kono lo ko ni ye jamana dembandi ye ni sisa parce que ni ko kikala ni ko citi seneke o ta jamana ban parce que seneke ke sigi de vevena de ma bisa ka ba korolinde mo blu balo korote mo blu de mentara ke kanya ni beke de ne kanya shira ni na nye jiso ko kele wili ka jo pour ko be mo ya li fama me se ko ke amen de gelara balo te mo blu so sa le re mona e ko mene ni kam ni sen mesi so jour boko flake ya wati jan dora chef flake alam sa bien do fer ubunu do subda la ka kwa uti savo ma yo ti manyini la umese o kofe site muye dabante muye para ta ci ko ni ndé ci yeb ma sramba to bi fe deke angon mo yero no de ñoman be du fa jamana e fa siradi ñoman ci ra piu sisa du fa jamana te di du fa jamana te shini di a ci ra sadi an ye tele kala wi amadu fu irande fu ko nashiko ñono ngoni anda tugo re di do fa mo fe tugo mun do fa mo kan wala do bana aye wele daw yo ke ñono Allah min mo deme ñono na Allah min mo sengana tele kala di feki la fe ka ke semeke andi kalu sarata andi kili sarata am vete ci ke dabay ni ni amore yamba ne be po marala ambar ba ke po mara bolo bilama bi chugudi ali Nintuye pogo marai e Songo nye mawole wore Songo ango fana lame balma ke awni su amba ante ba togoduma jamduma Santigi Kulibali ka bo Songo awo nsira fo chugo nyuma na de ere sigile me Songo de awo na sigime ya ishibe sanjulla ay wulla ka ishibe sanjulla binani ani woro sambinani ani woro awo dogokun temele anye Songo kaw mogo flaka chikansoro an fado anan bado ka fo geleya min be kabini premier ministre bora ko geleya jugwara komi bi anye ere soro ko ebe boye ulu koni ka plasili ka nya la temarajo ka ko vraiment yoro datugulen do mogo te ka se ka bo senete ka ke ko be duku kono hali bi akura be tinwa abeti da yoro anga yoro datuguli kalo kili ikli muga ani woro akera kayani shogel ka tagali che yoro inae akera
yani premier ministre ka tagali ñono mara kono quoi awo ya fura kera awre anga yoro yananga do kono yere la songo an dugu jonga suru songo ani jabali diga suru anga kumni jabali ko kumine jabali di awo awbe malo de sene aha me malo de sene iko ko aw ko yoro datugule ndo abe kalo jolibo abe kle jolibo kalo kili limuka ani woro ni uka datugule ndo koro idi mugo be se ka donga bo mugo te donga bodi mugo ti donga bo mugo ti do mugo te bo purati do purati bo balote do balote bo ti banabato ra ko sisa ne straneli a chogodi mugo be kamana gwaneli nere de sabade ndale no lila diere ya alhamdulillah ndala tan ko banabato be ka caya ayo ko be pambe docteur Sobe docteur Sotiade docteur Soti gouvernement ko be ka ko ni bla kana yano o ko no kiti ko ndala wati o tara ay gouvernement tu docteur do blakatae korne docteur do no gouvernement la docteur do blano le o tara kabini gele adam ne rotara o tara ko sisa alo kili de mo kono worobi forati do utido ay songo jama ka chawa songo jama akacha de songo dugu bay de seneko dun sene ko no blane ndo yo kame adamene na fodi mo ko tente ka dugu foro ira kono bambanchu de be dugu dalawa bambanchu sigileme dugu dadela wo be kungo kono de ay daga dugu dade mine hali sega bod dugu kono metri ti mafla no mu gushi mo bu yu nyela mo bu nyela hali wula dana nere nyi wula dana Allah akbar amer ba wula yene yeri abe jabali amer be jabali awo ay fo gushi abe kala na ni nyogona de la ka usoro kam ne rekra ma de ka nyogana folo anzora nende may folo akuma nyame ko shogel bora nyono marala odo katara soro sula jabali kata lakana ni mogoni fun kata fu ko shimi ya chi kana foka hakli be belai akara ngono ngo bolen ko fen lafiya benna aya o ko ne kere o nana domina dere ale nana jabali domina o do tie tekere ka mugu siombe ya e shogel tara jabali domi atara jabali andana jabali domina o do tie tekere ka mugu siombe de po dum fu di ngo ti je ka po ti do ga de mugu maji angol bi alaka bilala wallahi barka allah iktimalataka foitete malataka ki togo tuguni netto santigi kulibali mu wele kambi bulu saka nyesi jamana ma kadaka ay ne ko ni wele kam bena blogo ci jamana ma jamana ka wi way kala ka ko ni kebama ya so jamana na bebe la ja aw ndama la fele tay de jamana bere de wallahi bali da kele boda kele odi bere hamina odi la kulatike wallahi awanya ni ala ka ko fana amina alaka do be alaka tele ji kana amina ande boda kele odi kadini amina alaka do be mine ame bo nyoro moran kono ni dugu kelen ye pogo nyono centri anga pogo tawlo me nambe ula ne be pogo marala ambalma ke pogo marabolo bilango be chogodi ali kunungo apugo kuna ko wuli chogo na biu be ko wuli te fana juma dongo unana ange bwere ni dora ko kamana pon unana foye ko ka damina juma na ka tabla samedi juma shin dene ko mo ko wuli wer na mo yu dedi ko ka bla juma wera mo be ko wuli hali kunungo anyu mbora wera ni nay mo be ko wuli kunungo ko juma na tay no chew sora ni fe mo dora yo dabo kama
am gɛlɛya me ba dɛ ɲɔ musala ka kuma dɔ ni fanga bi mun kɛ a k'o kɛ dɛ n'o tɛ o mara gɛlɛya me ban wa an ka maloforo dalen de tɛ yen an ka maloforo dawolo dugu de don maloforo dame i bɛ bɔ fɔna dama i bɛ don maloforo kɔnɔ maloforo dame o taru ka angɛrɛ kara wa jisɔngɔ bɛ sara hali sini kɛlɛ ma ban dɛ u n'u ko k'u wuli n'u wulila ka bɔ yen tuma u b'u da maloforo ninnu da la maloforo tɔ tɛ baara bilen wulili in kɔrɔ de ye wa dugu dɔ b'o kɛrɛfɛ ko kamana u nana ka na gazere dawro ye ko cɛw cɛ taara bugu wɛrɛ kɛlɛ in na dugu o dugu taara la k'u b'a bɛɛ dɔn kɛlɛ in tɛ magara kɛ kɛlɛ dɛ jamana fanga kɛ kɛlɛ don bugu wɛrɛ bɛ wuli don min na kisɛ mun jira a la jamana kɛ kisɛ don ninnu tɛ se ka kisɛ gansan si sɔrɔ minɛn mun b'u bolo bataraminɛnw tɛ dɛ ala de bɛ se k'an dɛmɛ nɔnɔ bataraminɛnw tɛ dɛ ne b'a fɔ k'i n jigi da ala n'a kira kan n'o tɛ i bɛ tuma di yɛrɛ n'ala ma farikɛ i sigi ma saya de kan wa n sigi m'o de kan dugu o dugu taara kɛlɛ in na u nana bɛɛ fɔ kamanakaw ye k'u y'a bɛɛ dɔn k'u b'u bɛɛ sɔrɔ yen don dɔ wa bɛɛ sigi m'o ka don dɔ n'u ko ko kɛlɛ in banna k'u tɛrɛ mɛn ban kɛlɛ kɛ jugu sisan ka tɛmɛ ale kɔrɔ dugu minnu bɛ yen n'olu fɔlu ko bɛnkan ma wɔma tɛ ka ninnu bɛnkan waleya dɛ a ye burumusi dɔ muso kɔni t'a kun kɔnɔ hali mugutigi misɛnnin o ko burumusi fɛn bɛɛ de bɛ bɔ ka di u ma jaga bɛ di u ma arajo di joué denwuli mankan di kara keta den to a wele dɔrɔn a wuli ka tɛmɛ an ko dilan a da y'o ye wa an bɛ se k'o vɛntirisi an di se wa n'u ka banna kɛlɛ in ma ban dɛ hali bi n'i bɛ tɛmɛ i b'u ye hali kunun ko u ye mɔgɔ sɛgɛ ka bɔ ɲɔgɔn sira fɛ jamana fanga n'a bɛ wuli k'a dɔn a ka wuli k'a dɔn dɛ n'o tɛ kɛlɛ in ma ban kɛlɛ ma ban wa bangan tɛ kɛlɛ la ni ne yɛrɛ bɛ kɛ kuma bi n din dɔgɔ fɔ nka don dɔ kɔni min dɔgɔ fɔ munna aw b'a la k'a fɔ ko faamaw de bɛ k'a to bi ni jadisiw bɛ ka se sɔrɔ aw kan munna a b'o fɔ an b'a fɔ ka da kun nka ni kɛlɛ kɛra sisan an n'an y'u tɛmɛ don sisan n'an y'u wele faamaw b'a fɔ k'an k'u wele n'an y'u wele a bɛ kunnafoni d'u ma diɲɛ na faama tɛna bi u tɛna sini fo sinikɛnɛ wula fɛ maa mun nana bi kana kɛlɛ kɛ sinikɛnɛ wula fɛ e ka nin na a bɛ nafa jumɛn dilan n'o tɛ fɛn dilan o mana est ce que e n'o tɛ bɛnkan na wa premier ministre bɔra fo bamakɔ kɛ nin na premier ministre ninnu bɛna don mun na a y'a sɔrɔ sira man ɲi olu bɛ bɔ fo bamakɔ kɛ na fo joro la diɲɛ foyi bɔra kɔsa in na sɛnɛkɛlaw ko ɲɛmaa bɔra fo bamakɔ kɛ na fo molodo ya diɲɛ foyi ma hɛrɛ dɔ kɔni anw b'an da n'u tɛ se ka hali an fiyewu an ka dugu ni ɲɔgɔn cɛ hali n'u bɛ dugu minnu na ni kɛlɛ kɛla ka ban hali an ka misiw tɛ suyɛ biɲɛ bilen an bɛ mun kɛ wa mun kɔni fiɲɛ na bilen kɛlɛ in tɛ fantan kɛlɛ tɛ dɛ faamaw yɛrɛ dama kɛ kɛlɛ de don o kɛlɛ wɛrɛ tɛ diinɛ kɛlɛ de don n'u bɛ diinɛ kɛlɛ la anw tɛ maa si kɛ diinɛ na anw kɔni bɛ fɛn minnu fɛ an ka tigɛ ka balo ka dun ka fa dama u k'anw to yen u ka taa diinɛtigiw yɛrɛ dama nɔfɛ so u k'anw to yen u ka taa faamaw nɔfɛ u b'a fɔ ko sɔrɔsi minnu bɛ fa minnu bɛ kilimu kɔrɔ tɛ dɛ minnu bɔra anw ka kungo kɔnɔ yan don dɔ minnu bɛ kilimu kɔrɔ b'o yɔrɔ dɔn a kelen di fa wa fɛn ne tɛ fa faama si kelen di na hali sɔrɔsi minnu bɛ fa fantanw denw de don fantanden minnu dɔ de don n'o tɛ fɛn fɛn gɔ na a ɲɛmɔgɔ da ɲɛmɔgɔ bɛ faga kɔnɔ olu kelen tɛ sɔrɔ ka fa pogo mara duguw bɛ yen bilahi cɛw cɛ bɛ mugu ci a kɔnɔ a tɛ boli dɛ mana n'i ye taara kɛ i denbaya bila kɔngɔ de bɛ kɛ denbaya fa sa hali an ka réseau a ma ɲi sisan ne de yɛlɛmɛ kɛ n dɔn ɲamato dɔ de sa la an b'an ka foro kɔnɔ ci kɛra walahi hali portable an b'olu minnu jouer a jɔyɔrɔ la ugutar tɛ don tulo la foyi silamɛ bɛɛ ye jaga bɔ ko dɔrɔn e bɛna n'i ka jagosa jaga ye cogo di jaga b'ara muso ko burumusi b'ara i k'i hakɛ to muso ko cɛra kɔnɔ ko b'ara walahi de ala cɛra kɔnɔ a tɛ tɛmɛ hakɛ dɔ kan o tuma olu b'a dɔn cogo di ko o hakɛ ka ca man ca u t'u lajɛli u k'u wuli k'u jɔ n'o tɛ jamana tɛ foyi bolo bi wa ni ɲɔnɔ ka dɛsɛra n'u fara la jadisiw kan an m'u sɔrɔ bamakɔ palais na bilahi de ala n'an dɛsɛr'u la n'u y'an d'u dungɔta fɛ ne tɛ fɛn mun f'i ɲɛna an m'u sɔrɔ palais na ye. Ça fait pleurer. Ɲɔnɔ cercle kɔnɔ musow bɛ burumusi don denkuli aw bɛ den tɔgɔ wele den kulo la ka wuli aw bɛ impôt sara jadisiw ye kangari bɛ taa dugu dɔw ye ko a ye wuli ka bɔ yen nin don dugukɔnɔmɔgɔw b'u deli ka don dɔ d'u ma ko faamaw bɛ taga n'u taara foyi tɛ bɔ yen c'est pourquoi j'ai dit la semaine passée ni faama bɛ taa yɔrɔ la kabini a bɛ fɔ k'a bɛ taa a ka se gɛlɛya min tun bɛ yen mɔgɔw kan wakili bɛ sigi ko nin ye wulilen ye parce que a bɛ fɔ ko faama tɛ wuli ka taa ko la ko min a ma ɲɛɲini fɔlɔ ni gɛlɛya bɛ yen a bɛ taa ni gɛlɛya fura ye n'a bɔra yen mɔgɔw ka taali nɔ ye Hashim taara an y'a a jalaki bi Hashim kan yan salon a bɔlen foyi ma bɔ a la Choguel fana taara o don na on s'est dit que Choguel tatɔ a b'a dɔn mun bɛ yen ale ye kuma min fɔ cɛ si ma fɔ Mali kɔnɔ yan u yɛrɛ ko kabini Choguel bɔra a tɔ juguyara kisɛ bɛ ka ci. Un an après le coup d'état Sékou mara a bilan filɛ an ka na Mopti mara kɔnɔ n'i taara Mopti mara kɔnɔ an ka Dinankuru lamɛn. ani su ne ye Koroka de
n'an ye ɲininka bi Dinɛnkuru kibaruyaw la n bɛ se ka dɔɔni fɔ aw ɲɛna hali n'a bɛɛ tɛ comme ni ko bɛ maa kan a ka ɲi e yɛrɛ da k'a fɔ ka tɛmɛ maa wɛrɛ ka fɔlenw kan o de nana ni a kuma ye n'o tɛ a kuma fɔ man di kosɛbɛ bi Dinɛnkuru mɔgɔw ni gɛlɛya don a b'u kan ni sɛgɛn don a b'u kan n ko n tɛ se ka n'a don a détail bɛɛ la a daminɛna tan a bɛɛ tan o bɛɛ ye fɛngɛ ye bɛɛ b'a dɔn terroriste kɔni don olu ka kɛlɛ tɛ arme dɔrɔn ye kɛlɛ sugu bɛɛ u b'a a dɔn population a dugulenw na pour que u k'u ka laɲini sɔrɔ u ka laɲini ye min ye anw t'a dɔn n'o tɛ ne ye sɛnɛkɛla n sigilen bɛ ka dugu la n bɛ n ka sɛnɛ kɛ n bɛ bagan mara fitininw kɛ k'an yɛrɛ balo mais k'an balo o la ko n t'o kɛ ko n tɛ bɔ dugu kɔnɔ n'i ma sɔn ta ma o ma nɔgɔ dɛ sɛnɛkɛla n'i ko k'a kana ka dugukolo sɛnɛ a bɛ balo ni min ye i ye diɲɛ ko bɛɛ de lase a ma samiyɛ sera san fɔlɔ sɔrɔla fila sɔrɔla saba sɔrɔla hali bi u kelen Dinɛnkuru kama kelen ma ɲɔ kelen bɔ ka don dugukolo la parce que a bɛɛ balila u bɛɛ jɛnna ka don hali minnu sigilen bɛ soforokun na o ko ma nɔgɔ an kan ka o yɔrɔ de lajɛ ni ka kɛ ni kuma caman ye a karisa nɔ de don karisa de y'a kɛ karisa de y'a kɛ mɔgɔ si ma ko in kɛ ni kungo kɔnɔ mɔgɔ ninnu tɛ an b'o kɛlɛ de kɔnɔ min ye terroriste kɛlɛ nin ye olu de bɛ ka nin daga da la u ka laɲini anw tɛ se ka foyi bɔ a la u ka laɲini an sɛnɛkɛla an b'an yɛrɛ ɲini n'a la de n'o tɛ sirasiw bɛ ka anw faga n'an ma sirasiw bali anw fagali la an fana t'aw to yen a yɛrɛ k'a lajɛ sɛnɛkɛla bɛ se ka sirasiw faga bali u kana u ka baara kɛ donc o de b'an kan amena maintenant bi na min bɛ se k'an bɔ a la min bɛ se ka dɔɔni fɛngɛ ni tiɲɛni don a kɛra ka ban ni san fɔlɔ sanba fɔlɔ fila saba fo cɔcɔkalo yɛrɛ filɛ ka juillet filɛ ka don kɔni ni sɛnɛ kɔni ma kɛ kɔni i tɛ se ka ɲɔ i tɛ se ka foyi dan tuguni ko bɛ se ka sɔrɔ an ka yɔrɔ in na anw ni koro cɛ kilo 100 ani kilo 20 an ka dugu fitinin bɛ taa o dɔ bɛ taa fo kilo 100 ani kilo 40 na ani koro cɛ mais bi n'a fɔra anw tɛ se ka na koro anw tɛ se ka bɔ ka taa Burukina mun y'an ka frontière yen fɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ an bilalen bɛ camancɛ la ten k'an koro min bɛ se ka faga o ka mun bɛ se ka sa o bɛ sa mun bɛ se ka boli ka bɔ o bɛ boli mun tɛ se ka boli ka bɔ dɔ mɛnna bana b'o minɛ i tɛ se k'i yɛrɛ furakɛ an b'o situation kɔnɔ bi militaires État u ka wulikajɔba kɛ min wulikajɔ yɛrɛ ka bon ni Farabugu ta ye parce que anw ta in a ko ka gɛlɛn n'ala Farabugu ta ye parce que ni m'a kalama Farabugu kan tɛ yen mais Dinɛnkuru kan bɛ yen depuis 2018 depuis i bɛ k'a ka fanga ɲini waati deuxième mandat ɲini waati k'anw sara sigi Junga ni Dinɛnkuru mais Dinɛnkuru kan mun bɛ a renforcer la en 2020 yɛrɛ o de y'a to mɔgɔ jugu kungo kɔnɔ mɔgɔ ye sen saba bɛɛ u y'u labɛn ka na a da goyira u la maintenant fɛɛrɛ wɛrɛw b'u bolo vraiment pour que u fana ka population ni ani maaw bila ɲɔgɔn na ka anw bɛɛ diviser ka an bila do a do pour que u fana k'u ka laɲini sɔrɔ n'o tɛ e b'a faamu cogo di Dinɛnkuru n'i y'a mɛn o ye arrondissement de ye Dinɛnkuru kɛrɛfɛ dugu fɛn fɛn minnu bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ Dinɛnkuru maa minnu sigilen bɛ yen Kamila o y'a sɔrɔ a denmuso furulen bɛ o dugu dɔ la i n'a fɔ Yerimuduru Kasama fɛn o Yerimuduru Kasama ou bien e bɛ taa
tɔnniya fan bɛɛ o denmuso kelenw fana bɛ taa don furu la o denkɛw bɛ taa dɔw ɲini furu la yen fɛ donc n'a fɔra ko ninnu dugu ta la denɛnkuru dɔrɔn tɛ bɔ ti don tɔ ninnu aw sen t'a la est ce que o kuma ye tiɲɛ ye an bɛɛ ye kelen aw ko nin sen t'a la nin sen aw bɛ nin faga aw bɛ nin fɛngɛ donc an ma kun foyi dɔn nin na donc an kɔni ye sɛnɛkɛlaw ye tonyɛni de b'an kan. nin ye Mopti mara kɔnɔna ye a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ an tun bɛ Mopti sur invitation de maître Kassim Tapo et du mouvement Morema. Tapo Mopti ka den don Moptikaw sigilen ɲɛna a ye fɛn dɔ fɔ mun tiɲɛ tigɛra Moptika bɛɛ fɛ lakanabaliya kɔlɔkɔlɔ an ka Kassim Tapo lamɛn. Parce que Mopti bɛ gɛlɛya min na Mopti bɛ gɛlɛya min na ani Mopti kɛra min ye kunun a ɲɔgɔn tɛ Mali la fɔlɔ la Mopti de tun ye Mali poumon ye Mali poumon économique Mali tun bɛ fiɲɛ sama ni Mopti de ye Mali tun bɛ balo ni Mopti de ye anw tun bɛ kɛrɛfɛ dugu bɛɛ balo an bɛ sogo bila ka taa Ghana k'a bila ka taa Côte d'Ivoire ka ɲɔ bila ka taa fɛn na Burkina ka jɛgɛ bila ka taa yen bi bi in na anw yɛrɛ bɛ jɛgɛ ɲini k'a dun Mopti an t'a sɔrɔ bozow tɛ se ka taa mɔni kɛ misigɛnnaw tɛ se ka misi kɛ don o don u bɛ maaw faga k'u ka minɛnw ta ka taa n'u ye k'u ka nafolo ta ka taa n'u ye minnu bɛ n'an dɛmɛ o tɛ se ko ONG dɔ kelen bɛ yen ça fait 4 mois olu bolo bɛ se ka bɔ marifatigiw sigilen don da la u bɛ bɔ an ka dugutigiw bɛ na ka tɛmɛ o la u bɛ se ka don dugu kɔnɔ ka fɔ u labɔ jamana bɛ yen wa n'i taar'i sigi o la Bamakɔ ko kabini i bɛ k'a binna jamana lakana i bɛ ka nkɔni fɔ i yɛrɛ de o ou bien i bɛ tɔw mɛn i fari i bɛ ka nkɔni fɔ fari i bɛ ka fɛn bɛɛ fɔ fo tiɲɛ wa Moptikaw b'a dɔn cɛ ye min gɛlɛya ye min ye Mopti anw b'a dɔn ne nana yan min ye n ba lada a dɔgɔmuso Ada banna n bolo yan n bɛ se ka taa n'a ye Gansan gouverneur ko ma ko n tɛ se ka taa ntɛnɛnmuso ba dɔgɔnin ale de ye n ba lada donc n'anw bɛ Mopti kuma fɔ maliyɛnw k'a lamɛn gɛlɛya bɛ Mali la aw de b'a dɔn anw ta tɛ kuma ye to Yalibo in sigilen fɛ bureau mɔgɔ don Gansan ka don gouverneur direct de don a cɛfarin kelen-kelen de bɛ taa Gansan mɔgɔ si tɛ se ka taa yen bilen mɔgɔ tɛ sunɔgɔ mɔgɔ tɛ dumuni kɛ Gansan Bankas Koro jamana tɛ yen bilen an bɛ se k'an sigi k'o lajɛ yan wa ne nakun de ye k'a fɔ Moptikaw a ye ci bila Mali tɔw ma u k'a fɔ u k'a lajɛ aw bɛ dingɛ min kɔnɔ Mali bɛɛ b'a dingɛ kɔnɔ n'an ma bɔ a kɔnɔ Mali tɛ bɔ a kɔnɔ ni Mopti ma bɔ dingɛ in kɔnɔ ni Centre ma bɔ dingɛ kɔnɔ Nord ma bɔ dingɛ kɔnɔ Mali tɛ bɔ dingɛ kɔnɔ. Mopti anw ye nin histoire dɔn o don ko sogo Côte d'Ivoire ni Ghana sogo tun bɛ bɔ Mopti de Burkinabéw bɛ jɛgɛ min dun a fanba tun bɛ bɔ Mopti nka bi Mopti bɛ sogo san Côte d'Ivoire ka na n'a ye Mopti bɛ jɛgɛ yɛrɛ ɲini u tɛ jɛgɛ sɔrɔ ka dun Koro ONG dɔw bolo kelen bɛ yen nin y'a kalo 4 ye jihadistes bɛ don da la mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ douanzan mɔgɔ tɛ se ka taga nin ye Mopti réalité ye ka bɔ Mopti jɛnɛ dɔgɔkun tɛmɛlen marche ba kɛra ye marche min n'a a reportage kɛra sur RFI jɛnɛ kɔnɔ an k'o lamɛn. Restons au Mali avec cette manifestation en soutien à l'armée malienne qui combat les djihadistes. Elle a rassemblé ce matin environ 3000 personnes à Djenné, dans la région de Mopti. Depuis 4 mois dans cette zone, l'insécurité a créé une crise alimentaire. Les agriculteurs ne cultivent plus leurs champs de peur des attaques. Parmi les manifestants, l'ancien député de Djenné, membre du RPM, Baber Gano. Tendez l'oreille, le son n'est pas d'une excellente qualité. Ça ne va plus. La population est au bord de la rupture de sa capacité de résilience. Si on ne fait pas attention, on risque d'avoir un désastre humain. Il n'y a pas la présence de l'armée. L'armée est campée à Djenné. Ils sont là, ils sont au centre ici. Et l'armée a peur d'aller dans la zone pour sécuriser les populations. Donc les populations ont l'impression qu'elles sont laissées pour leur propre compte et que
leur sort entre leurs mains. Aujourd'hui, ce n'est que grâce à la ministre Dousso que la population s'en sort, parce que c'est eux qui assurent un peu la sécurité locale, mais ils ne peuvent pas faire face au développement des stratégies militaires, des stratégies d'attaque face aux djihadistes. L'ancien député de Djenné, Baber Gano. Ni Baber Gano, Odona, Mopti Kono, et Djenné. Ukafola ma basaba de Bora. Kafo lakana balia utorola. Anga lakana mwo uka kanumbe uye, uka soromadombe uye, no surasuye. Baber Gano ka foli la ako bibi ina ni wulika joma ke Kongo bena kasaraba de ke Mopti Kono. Kadaka e Djenné kono. Mau senekelaw te ka se ka taa sɛnɛ kɛ foro kɔnɔ. A ko armée sigilen bɛ Djenné dugu de kɔnɔ. Armée tɛ bɔla ka taa kubedaw ni bugudaw la ka taa mɔgɔw la kana walasa u bɛ se ka baara kɛ. Ko mɔgɔw jigi ye sisan de ka ɲɔgɔn na kana ka lakana kulu sigi u yɛrɛ ka dugu kɔnɔ n'o ye milisiw ye. Kulu ka baara tɛ o ye, a laban a ma ɲi faso ma. Article min bɔra la a ko ten ou ko Djenné kono bi kata mois d'avril la kase sisana c'est une centaine de morts ma keme ɲɔgɔnna de fatura lakana baliya fɛ kata mois d'avril la kase nin kalo la bagan o ba yirika de tara kata n'a ye des milliers de têtes de bétail depuis le mois d'avril, avril, mai, juin, juillet, août an bɛ août la sisan kalo 5 ma keme ɲɔgɔnna de fatura Djenné mara kɔnɔ. Bagan ba yirika o de tara bingalikɛlaw fɛ ka taa n'a ye. Ko de kɛra ye. A ko Djenné kono les populations sont inquiets. Si on ne règle pas la question d'insécurité, rien n'est possible et ne peut être fait dans Djenné. Lakana no kungo ma ɲɛnɛbɔ foyi tɛ se ka kɛ Djenné mara kɔnɔ. Djenné ka denw u jɔrɔlen bɛ bi. U sirannen don. Elle a connu une recrudescence escarpable ces derniers temps. Nin wagati laban in na lakana baliya ye hakɛ sɔrɔ hakɛ min n'a tuma deli ko ɲɔgɔnna sɔrɔ. Dans le cercle de Djenné, certaines zones sont marécageuses et inondables pendant la saison de pluie. La mobilité est réduite et les villages difficilement accessibles avec du matériel lourd. Les patrouilles des forces de sécurité peinent à endiguer la pression terroriste, laissant la population livrée à leur sort. A ko an bɛ samiya wagati la, sanji kelen bɛ ka sira caman tiɲɛ, o ye dugu caman datugu k'u sɔgɔ, ka se u ma, mobilibaw ni bɛrɛdɛmu ni fɛnw na, u ka gɛlɛsinɛw u bɛ coron yen. O kelen do ka to sɔrɔsiw sigilen bɛ Djenné kɔnɔ u tɛ bɔ. Minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na olu fana kelen to bɛ u yɛrɛ ye. Il faudrait quand même faire comprendre qu'une défense est une sécurité et qu'une défense et une sécurité ne se soustraitent pas. Jamana k'i sigi ka mɔgɔw lakana t'u yɛrɛ bolo, ko lakana fansi a tɛ to mɔgɔ wɛrɛ bolo. Nin bɔra Djenné kɔnɔ Baber de kuma na. Nin yɔrɔ i bɛ leçon min tirer, Baber Gano RPM ministre kɔrɔ do, transport, wa député do Djenné. Wa RPM bureau national o membre do. Ni kelen ɲɔgɔnna tun bɛ kɛ u tile nka a ka hakɛ sɔrɔ dɔ de farala ka coup d'état kɛlen. Caman b'a fɔ bi a bɛnnen tɛ Baber da dɛ, tiɲɛ do. N'olu tun y'a daminɛ lala coup d'état yɛrɛ tun tɛ kɛ hali n'a tun kɛra san b'a sɔrɔ olu ye mun kɛ o tun bɛ dɔ bɔ baara la. Mais parce que olu ka fanga o dɛsɛra ka caman kɛ o de y'a to bi nin bɛ yen. Nka n'olu ka fanga dɛsɛra de fana kɛra kun ye k'olu gɛn. Aw ye wage yɛrɛ min a daminɛ ko le terrorisme et le djihadisme n'est pas une fatalité. Ko tɛ ko min k'a bɛ mɔgɔ kɛɲɛ. Kalo kelen wage sera djihadisme kɛlɛli la wa u kɛɲɛnen do fɔlɔ de. I bɛ nin leçon min tirer Choguel ye mun kɛ enseignants na o ɲɔgɔnna kelen do. Ni ko jamana gouvernement min mana dɛsɛ ka jamanadenw na kana ye illégitime a ye permis bɔsi a la k'a gɛn Choguel ka kumakan fɔlɔ o de la n y'a daminɛ n'o ye. A ko le gouvernement qui est incapable d'arrêter la sécurité. Ko maa min n'a dɛsɛra ka mara mɔgɔw la kana o kan ka gɛn. A bɛ bɔ yen an b'a fɔ bamanankan na ten. I b'a bɔ yen kalafili la nka ka mɔgɔ gɛn. Musa Tarawele ko ten dɛgɛ diya n ka min nka dɛgɛ kɛ n t'o fɔ arajo kan o ye nin ye. N'i ko k'an k'o gɛn k'e bɛ se e nana o ɲɔgɔnna bɛ yen. Mɔgɔw bɛ ɲininka dɔ in dɔw ko gɛnkun ye mun ye. A gɛnna mun de jalaki kama. Jalaki min y'a gɛn o jalaki kelen taara ka bɔ yen wa. A gɛn n'o ye layidu min ta o layidu timɛra wa.
Ibeka gena jalagi kelen mina ka dese ka lakana la sabati san kelen o kɔfɛ o jalagi kelen o wulila ka bɔ wa a ma wuli ka bɔ jalagi kelen bɛ lakana dɛsɛra ka sabati layidu min taara ko lakana bɛ na a nana wa layidu ma na lakana tɛ yen c'est comme ça on fait un bilan i bɛ bilan kɛ tan a sifuru bɛ min wage kelen lakana bogaw frères d'armes anga wage lamé. S'adressant à vous frères d'armes, nous vous exhortons à assurer la continuité de vos missions régaliennes tant qu'organiques et coopérationnelles. Ako nje ɲɔgɔn surasu an b'a ɲini aw fɛ an ye coup d'état kɛ nka o kana foyi bɔ aw ka baara la a ye tɛmɛ n'aw ka jamana la ni jamanadenw na kanali baara ye nin kɛra uti kalo tile 19 san 2020 i bɛ ka gɛndo san kelen kɔfɛ dimanche ou bien tɛnɛ mun kɛra boni a y'o lamɛn. Ici retenus par leurs troupes après une embuscade meurtrière. Plusieurs hauts gradés de l'armée malienne étaient retenus samedi midi par leurs troupes, à Boni, centre. Après une embuscade meurtrière attribuée aux djihadistes, AT, on a pris de sources militaires et sécuritaires. Un hélicoptère a atterri à Boni avec les chefs qui sont venus nous voir. Nous avons retenu ces chefs et laissé partir l'hélicoptère. Nous allons prendre la route avec eux vers Sévaré pour qu'ils puissent se rendre compte eux-mêmes des problèmes de sécurité que nous avons, a déclaré à l'AFP un des soldats, qui a requis l'anonymat. Les officiers retenus sont des hauts gradés de la gendarmerie et de l'armée, a ajouté ce soldat, se présentant comme en colère contre la hiérarchie. Une source sécuritaire malienne a confirmé à l'AFP que des hauts gradés de l'armée, arrivés par hélicoptère pour rendre visite aux militaires en poste à Boni, sont effectivement retenus par les troupes qui veulent leur montrer les réalités du terrain. Selon un élu de la localité, des discussions se déroulent actuellement pour que les hauts gradés soient totalement libres de leurs mouvements, et que le calme revienne au sein des troupes. Le Mali est actuellement dirigé par un militaire, le colonel Assimi Goïta, nouvel homme fort du pays après le coup d'État qui a renversé il y a un an, le 18 août 2020, le président Ibrahim Boubacar Keïta, sur fond de... Ko Ibeka munu ye coup d'état kala n'u ka ɲɛmɔgɔ ye Assimi Goïta ye jamana bɛ ale de bolo bi ko tɛnɛn tɛmɛlen Mali gendarme fangatigi ɲɛmɔgɔw ani sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ dɔw taara hélicoptère la pankuru na bon nin kɔnɔ k'u bɛ taa kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kan kɔnɔ ye ka t'u ɲɛda u kan ka jigisigi kuma f'u ye k'u encourager ka d'a kan tile 2 yan'o cɛ bon ni kanw a sɔrɔsi mɔgɔ dɔw tatɔ jandaru ɲɛ maa 15 ni tanyana o maa 15 la maa 13 o ye gendarme ye maa 2 o ye sɔrɔsiw ye olu ka ɲɛmɔgɔw de taara u talen sɔrɔsi minnu bɛ Boni u ye ɲɛmɔgɔw minɛ k'a fɔ hélicoptère bolibaga ye k'a ka hélicoptère ta kelen ka segin ko faamaw aw nana sanfɛ an n'anw bɛ segin dugu ma aw k'a dɔn sira in bɛ cogo min anw bɛ kɛlɛ la gɛlɛya min kɔnɔ yan komi aw nana sanfɛ aw t'a dɔn sira in bɛ cogo min an bɛ segin ka bɔ Boni ka taa Sévaré aw b'a dɔn sɔrɔsiw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ aw k'o dɔn a b'i komi aw tɛ gɛlɛya in dɔn o de la aw nana hélicoptère fɛ komi aw bɛ Bamako an bɛ taa dugu ma nka maire dɔ ko fɔ ka bɛn kɛra la a labanw ye ɲɔgɔn faamu fo ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye dumuni kɛ après u seginna hélicoptère la ka na nin kɛra o don ni ɲɔgɔnna de jalaki binna IBK kan yan an ma foyi tɛ an ma mun da Amadu Koyita Keyita kan yan blindé b'anw bolo a bɛ min détecté à 1 kilomètre après a laban djihadistes u bɛ kɔgɔ de kɛ blindé kɔnɔ sisan Karim bɔra yan su bɛ mɔgɔw bɛ faga avion t'an bolo ka na ni hali su ye minɛn tɛ sɔrɔsiw bolo a kɛlɛ kɛra yan nin bɛɛ de fɔra Wage fɛ le 19 août Wage Sadio Kamara Modibo Kone Diao Achim u ye nin de fɔ ko nin bɛɛ de ye kun ye kun min y'a to u wulila ka IBK gɛn sariya sɔsɔ kɔnɔ Choguel ko coup d'état tɛ
rectification après fanga ma dale ma ko coup d'état kaw jim fana o ko akechugo ma jale adam ne uli ay ko fanga te ka di woni di ko tara pale la hey nama name ambe bo nama name fanga dirale male ko non l'imperturbable patriote Bazin Chara avec le premier classique on aussi ça Kerati un an après na fora ko kureta kera kumi ndo kama nyemogo be taotaji la troupe fait ko dugumala ça va pas bilanga ke est-ce que amélioration kera ou pas c'est ça être objectif pour la nye débat la meodo ka kunima siribe la me fo ka ban ka amet solame kledu ka ban ka kawjim ni kuita la mere nouveau ka ban ka nusar ni fename ka ban ma avion me ma marfa ke me ma sarame ma foy me ko farala dugu joli tume ibe ka clé ne ma fongo dugu kum na l'intérêt ogo sabu ubena fagali ke u mele clé u beta armée bena clé saba ko fe ango ali na akona na ro ko usanoi sobanda pareil nga ka dugu mine ki sigi antuma foko guerre asymétrique ite jugu donc abo toutula fini mbana ubula ame dumuni ngaro muboke ame seneke ube seneke ame moninge ube moninge itaru ngani ay munyi pour la ukeleli ka gele nga sisa usikile ne du dinankuru kabini mode mekle fly sont là farabugu depuis salo aw yam fama nga me merni ku e kalonani ne la fiala au conseil ka médiation ko fe pogo ayo me ku be songo depuis 1 mois et 26 jours ils sont là ayo pogo ka me ku be na fuye ayo jila ay minan cheka boya dans une semaine faut dugula mo ba terme au bloqué do fara de leka ne ma fongo ni make ibeka clé mais ma me ibeka clé ko ville assiégera des mois durant kani hake soro mame atumengo ngo kunima siribebe na fo ibeka clé dugu tan dugu woro ambargo kerulu ka 2 mois 4 mois ngo ka kabini ibeka kerame dugu duru nani de la o koro ko progrès be ka ke kunu ni dugu tan de tume mine biame dugu duru la o koro ko nyeta be ne bolo nu sarbe la fo su ibeka yayi obasano yayi ogosabo yayi subanda nga uma sigi mais ibeka clé il y avait des blocages bloqué jolibe mbi ne bolo kumena fo mula kumena fo ibeka clé troupe moral kun tienendo saratu mancha dumuni berete minantu bolo fu bora ka mutinerie ke ka moyen réclamer nga bisura soute mutinerie ke ou te moyen réclamer en tout cas qu'on y tout mangame ko moyen te ka duma mais on apprend que la hiérarchie a été prise en otage par la troupe. Ma femme a ibeka clé d'état bedo nga ibeka clé officier supérieur John tara otage la kangono ne ma foka ma kenga neta do akerami deru tara aya fo assemblée kono deru tara dugu dola katu fo après l'attaque ou ko mon général inara jara anye ko me ko jita molo kamba kedi me do ne ma me ko deru ta otage la. Deru est parti ministre de la Défense après l'attaque. A ko tripu ya fo ale jolen tora. Boni kureta kerola 1 an après. Officier supérieur ka tamba faute de moyens. Ko hélicoptère nyamugo ta sans fait. Amunu nana ngata duguma obalaje amena chukodi boni. Boni ni sebare chebe chukodi. Est-ce que kureta nana une amélioration de wa anani mundi? Nations Unies ka rapport anga mo ko meta débat ke document tout bolo rapport 2020 juin 2020 kalo flaya ni kureta ki bekala situation humanitaire le nombre de personnes déplacées au Mali est passé de 218 000
à 239 000 à mois de juin. Ibeka clé. Kalo fla yani kuleta ka kala. Moko hake min tun wulila kabu sigoro lakana balia kama moko ba keme fla ani bisaba ni kononton ani et chose ba keme nani ani bishegi ani nani. 41% au total. L'insécurité alimentaire, Kongo tume mamina, lakana balia fait 3,5 millions, millions saba ani moko keme duru, moko ba keme duru, Kongo tume ulu de la, lakana balia fait. Ça c'est juin 2020, source Nations Unies. 2021, juin 2021, sans kelen au kofe, akara chokodi, anga donné ou la main. Situation humanitaire. 4,9 millions de personnes aujourd'hui sont menacées de crise alimentaire. 2020, moko million saba, ani moko ba keme duru kongo keme ulula. En 2021, moko million duru, ani moko ba kono keme kononto kongo be ulu de la à cause de la sécurité. La crise persistante en matière de sécurité a abouti à une augmentation du nombre de personnes déplacées, passant de 332 000 à 346 000. Voici le bilan. Insécurité conséquences. L'insécurité alimentaire et la malnutrition restent une préoccupation en 2021 en mode labi. 5,9 millions de personnes ont besoin d'aide. Ma mo million d'uru ani ma bak mo keme kononton. Ulu de moko be demain nabi. Contre 3,5 millions en juin 2021, on est à 5,9 millions en juin 2021. 2020-2021. C'est là ibado marami mankuna. Na herebe kabunya ou bien na tonyobe kabunya. Juin 2020 ka ibeka tui lakana balia akera sababuye ka Kongo bla ma million saba ani ma ba keme duru. 2021 sankelen coup d'état kofe lakana balia akera sababuye ka Kongo bla mo million duru ani ma ba keme kononton la. En 2020 insécurité akera sababuye ka mugo hakemi na déplacé en 2020 Mugo akemi mbora place là et c'est-à-dire que le nombre de déplacés ibeka clé kalo fla yani kureta kake ma ba keme fla ani ma ba bisaba ani kononton 239 000 personnes déplacées juin 2020. En 2021 mugo akemi déplacera 346 000 ma ba keme saba ani binani ani woro. Soit plus de 20 000 personnes de plus de déplacés pour cause d'insécurité. Voici des données qui me permettent d'évaluer l'impact du coup d'État sur la sécurité, la crise humanitaire et le nombre de déplacés qui sont les conséquences de la politique sécuritaire. Données Flénier. Source Nations Unies, non démentie par le gouvernement malien. Jamana betanye tandi. Ni me katanye. Odla ni boutique fere dongoro ni clé bana alaje. Iye joli soro. Ni mu soro be ochara ni kunuye okoro tablo kain. Ni mu soro kunu no ga chani mi alaje tablo mai. Moun ya to bisoro dogwara kunun ta chara ni mo don faut qu'il saibe binde. C'est ça. Mais karsa fait be tien de foyer. Ashi me sans fait. Djao be sientela. Murbo kone obe bureau be terenga sécurité nyamugo. Sayo kamara obe bureau kono. Il se peut que donner be tout bolo. Oye kakuma ere jasuno ba be kalama. Ils sont au courant de tout. Ibeka genaka ka lakana mara kechuko mai. Awolola mugo million saba Kongo tola. Mugo ba keme fla. Ulu boru plasi la. Au nani tablo kura miye mara la. Owolola mugo million duru Kongo tola. Okoro ibeka ga mugo mara koni. Au Kongo to, au dogara na utai. C'est ça le bilan. Ode ato données au kachamolo. Il y a beaucoup de données. C'est pourquoi Sénégal, Sebeninkela Bado, un grand politologue sénégalais, a eu article d'Obo Sénégal, Dorokun Temele, Afghanistan, Yorodja, ils sont dans le journal qu'on a l'obsou. Article la Kodi, le journaliste politologue sénégalais Yorodja décrypte le retour des talibans au pouvoir en Afghanistan et n'écarte pas l'hypothèse d'un effondrement de l'État malien. Sénégal Bega Ferret qui a connu Mali Bina ou Lupsa Kisi Tchoudi. Sénégal est dans la projection. Ils sont en train de prévoir que Mali s'est effondré. Ako, ko Taliban ye Afghanistan mine Tchogomi. Aucun cas Tobi
Mali dafé jamana beka miri ka doko Mali refonapse ka binte. Que cette nouvelle situation peut-elle, je ne sais pas, que cette nouvelle situation peut-elle faire boule de neige dans les autres pays confrontés à des menaces djihadistes? Comme in Afghanistan, est-ce que nous savons que soit mumba to jamana munumbe ni djihadisi kele beka nyona pse ka kewa. Yoro jaka jabi. Aujourd'hui à Kobi, quand on prend notre voisinage le plus proche, Nanyanda fait jamana tamunga surana nimbe, on peut penser que les islamistes sont en train de sabrer le champagne en se disant c'est cela qui va se passer au Mali. C'est juste une question de temps. Comme c'est que djihadistes ou yoro minabi, ou ka niso dia o Jimmy, ka foko ni ninde tonkade anye. Wa koni nyona le bnake Mali kono. Ko atoy wakati ko drondi. Depuis le début de la crise malienne, ko kabini Mali gelea da minera. J'ai toujours dit que les djihadistes ont pour plus grand allié le temps. Comme frère ya foko Mali djihadistes ou djenyoromba oye wakati de. Ils voulaient avancer vers le sud du Mali. Ils ont été stoppés par la France. Wouati Dokaraou Toumba fait casser Mali et Yanfanfe Laïma. Bamako Yanfanfe. Comme Francis de Ouladjo. Et c'est comme une pause. À Karakom nous Josera Ladi. Ils attendent que les Français repartent pour poursuivre leur avancée. Ouka Laïne Mouyo, Sigileme de Koujo, Français Oukata, Ouka Temenouka, et Tagali et Kanabi Bamako. Et aujourd'hui, encore bien meilleur. Malheureusement, Djigitiga est mouillé. Les élites maliennes ne mesurent pas la gravité de la menace. Mali nyamoro te kase ka don, kojugu mi kundale me ankan, o te kase ko kojugu hake don. Au Mali kono, il y a toujours cet écart entre la gravité et la menace et l'insouciance de la situation. Fran bababe, fran cheba debe, gelea mimbe Mali kan, ani nyamoro uluka hami, ano gelea te fangelen faire. Dans un pays menacé par des djihadistes comme ça, si on peut faire un coup d'État tous les 6 mois, cela veut dire qu'on ne mesure pas l'ampleur de la menace. Au cours des Kafoko, djihadistes mounoumé ankan, et djougou mounoumé ankan, auteko djougou nounou, luka fendo. Le Mali risque donc de subir le même sort que l'Afghanistan si les troupes étrangères se retiraient du pays. Est-ce que Mouy Afghanistan sera Mali sera et Dunan Fonga Mounoumé Oulu Tarawa. À quoi toute chose étant égale par ailleurs, ko Nikuye Fembe la Djakou Bolendo Doni, toutes les conditions sont réunies au Mali pour que ce qui se passe en Afghanistan se reproduise dans le pays. Ko Fembe la Benon de Mouniona Kana Afghanistan, Mouniona Fanaka Mali Kono. Il y a une force expéditionnaire, une armée malienne qui n'existe presque pas, et en face des djihadistes comme en Afghanistan qui sont chez eux et qui misent sur le temps. Ko Wali Surasoube Ambaraya, Mali armée Fana, Abi komi ore fana te o ko djihadisu fana be Mali kono ikomi Afghanistan Taliban tume Afghanistan chogomi wako ube Mali djihadisu be Mali kono ubuka dugukolo kono usigilembe wakilla tigelen no preselente ikomi Taliban buka jamana kono Afghanistan wakati mina wakilla sigelo kum preselente. Et malheureusement l'armée malienne a commis la même erreur que l'armée afghane. Konga mouye jigitige Afghanistan surasu ou les fiens minke Mali Sorassou Fonabe ko fiye kelenike. Au lieu de profiter du parapluie français pour bâtir une armée véritable qui permettra de faire face quand la force expéditionnaire partira, les gens se complaisent dans la facilité et veulent que les forces étrangères se substituent à l'armée réelle. C'est intenable, on a les mêmes ingrédients et le Mali peut subir le même sort. Ko yani Francibe kana watimna, angan profito wati kanga armée glan, ka koko, ka jo, walasa, halini francini, andememba utara, anga seka anyere la kana, e kanyo wati de kuma baga ganfurula, kanda snogola, kanda jala, ka ke komini ala de to blakana, ko waku tise katani alama jeni aye, ko waku ni komie ka kote ban, ko munkera vanissa, anyona bekan. Ça c'est ce que Yoroja a dit. Voici l'état de l'insécurité au Mali. Farabougou, Dinankuru, Songo, Pogo, Djene, Mopti, Shogel Côté, 97%. Djamana a Mali Boulou. Bilan. 1 an, yani Ibeka Katara. Lakana tume chogomi. Dobora la wa, do fara laka. Aye wagame, wage mangame. Ko banditisme, barakaji. Dobora barakaji la wa, do farala kandi. Donnez tene bolo. Mais à quoi commissaire au Belabo? Premier arrondissement, 2e, 3e, 14e, 5e.
ou ka registre là-bas. Août 2019 à août 2020. Moto joli brakera. Da joli de Karla. Marfa joli minera. De août 2018 à août 2021. Moto joli brakera. C'est ça les données. Je mets au défi. Ou quoi bonaï. Ati. L'insécurité zéro. Sécurité zéro. Braquage a explosé. Le nombre de villes sous embargo a tchara. Nombre de déplacés augmenté. Nombre de personnes en crise alimentaire augmenté. Nombre de braquages, on n'en connaît pas. L'insécurité est au comble. Un an après le coup d'État, bilan de l'insécurité zéro. Hachim, ça va pas. Il faut changer de cap. Shogelte, Okoka Dumuni Fli, Koye Kata Djedi Soubalo, Fanga Dira les Remalais Rebekato, bombarder avion fait. On continue vie chère. On souffle la musique 2 minutes. Amena. Gelea be chokodi. Amedo kono sisa.